ko salatul khawfu kore munye siranya salli cogo na be jahadu yorola ani jugu be kelena a salli cogo kelen tala hadisa min nana la be hadisa tan ko bo ahmad ibn hanbali ko hadisa kelen na cogo a be se ka ke salatul khawfu ke cogo kelen tala a ke cogo do nana qur'ana kono salatul khawfu yado ni hada made abe tama yoro de la salli munumbe ara ewa salli mununye naniye fula de be salli salatul khawfu salli cogodo jama folo tuma mi salli wakati sera chude nye jama tila fulay jama folo aye arakan fula salli ni uluye jama do imbake ka joinu jugu che ku koloshi tuma mi sallera ni nonunye salamu bila cide ma salamu bila nonunye salamu bila cide nye salamu bila uye salamu bila ulu tara jugu fe munu masalli ulu fana nana cide nye arakan fula salli ni ulu fana ye cide ka arakan fula na min fula ni salli fula na min fula ni abe konte cide mbolo nafila ye me abe konte jama mbolo farda ye ode ya to ko farda be saha nafila ko fe ba derla kininde donc cide nyara kan fula salinu fana ye donc salamu ko fe donc fana wulila ni ye salatu khawfu salli coko doye o yede ni ewa jogo utani koronche aba sallini coko la salatul khawfu salli coko do fana be ni jogo te ani koronche a coko ya fulana cide nye jama folo ay arakan kele sallini uluye arakan kelen dafale ulu fana ye arakan kele saranu yere cire masalamu bilade cire nya arakan kele sallinu ulu ye ulu fana ye arakan fulana dafanu yere ye ka salamu bila utara jugu fe cire masalamu bila atoru ajolen tora sallila donc jama fulana inana cire nya arakan fulana sallinu ulu fana ye cire ka fulama dafasi sawa cire nya salamu bila ulu fana uyu ka fulana dafanu yere utara bon ni salli cugo ambe fayda juman surala ni salli cugo amba famala jama folo ulu me bo salli la cide nyewa ha ka cide to salli la wa donc alimami kofe mugo ni ujura nani ma ibe alimami kofe ibe se ka alimami ewa faranyogo nyanga ne ay dusukun kono ki ka tahya ke ka salamu ke ka bo salli kono alimami nye che fule ko de ke maju no fe ni maju ye salli janya maju ye suratul baqara kala safo sallila che ye ewa kelena salli ngani ya ka maju faranyogonya ka salli dafa kata ambo famu jama folo tala ambe na fasoro jama fulana ta fanala ja alimami fana bese ka salamu bilal imami ko fum gonye ibi tasara o doni ndo ha donc o be mu fayda irana fule ka delela tan nim fana dela an fule wotiri minna an koy ka wotiri salli alimami no fe salli be ka baynyana ni eko nka salli laba ne ba fembe salli min ke sukunan ka wotiri ke oyen do alimami no fe ni wotiri ngani ay ni fula ngani ay ni alimami be wotiri salli e ka tu alimami ka do alimami no fe ni fula ngani ay ni alimami wotiri salli ay salamu bila ete salamu bila e be wuli ka kelen faraitaka alimami bore enye salli a bori nye salli o ma bori nye salli la a dagalen o ba dagalente a dagalen do cide nya nyugona ke cide mbora jama fulana nye salli la donc ni nye salatu khawfu ke chogo doye salatu khawfu ke chogo do be ni ewa kafiru bani koronche donc salatu khawfu do cide nya ko yasoro kafiru bunu koronche jama fula cire nye silamau safa muminu safura ka sake safa fula cire nye kalanke no beye aye uruku ke nyogon fe tumami cire tara sujudula jamami safa mumbe cire ko fe ulu tara sujudula cire no fe safa mi fulana ulu joren tora ka jugu koroshi safa fulo ulu ye sujudu ke cire no fe safa fulana tora ka jugu koroshi tumami safa fulo cide ni safa fulo yu ka sujudu fulake ka wule safa fulana fana taru ka sujudu ke cide fana ni ewa safa fulo jolendo unyabe jugula
safa fulan tan ko ewa sujudu ke donc ewa ni salli fana ciden ni arakan fulay salli ni chogola tuma mi arakan fulay matte men ni chogola ba arakan fulana tuma mi kalankera iyado arakan fulo safa fulo de tara sujudu bi ciden no fe safa fulana jolen tora arakan fulana ciden ye kalanke no be kawro kunu ke no be mun bena ke sisa ciden tara sujudu la safa fulana infana de tara sujudu la ciden no fe safa fulo jolen tora o be jugu korosi tuma mi ciden ye safa fulana ye sujudu fulain ke ka wuli kajo safa fulo infana taru ka sujudu ke ka wuli e fana tara sujudu ke donc nous safa fulana nye ewa u ka sujudu ke ka sigi u be sigilente sisawa u be nyabe jugu la ciden ye tahya ke ka salamu bila nuye wala salatul khawf ke chogo do de yen nonu nye donc a chogo kacha makoroba ko makoroba do ko atesu ibe se ka mure boyewa ni mo korola sera degere mate se ka su mure bo bekai otea ko makoroba te su be se ka mure boyewa ko minye ka dese sunna kuna ma dese sunna na ma dese sunna mure bote fo aka sude na ma su junubu de ba kanna kabaira junubu tigi de ba kanna me mure te bote te ke mo ye ni be se ka su ni mo be se ka sungalo su ki baka su ka mure bote o tanye de fo aka sude mure boye de bana be mo la bana min te se ka furake ate se ka su abe mure boke mo korola ate se ka su koroya bolo mure bobe ke nonu de tala me ibe se sunna ibanna kasu mure bote o tanye fo aka sude bon nono no ya soroba ewa nyini kali jabi nono lamme anya nin jabi harama me ko doko ko ewa nafila sallim misiru kono ko baraji min sora farda sallu misiru kono wani kana nafila sallim misiru kono be ka salli ka so kono be chogodi anko nafila ni islamiya saraye jamade ni sariya jamade kama sariya dina ye jamade kai nafila ma sariya i kono sallim misiri la o de kawsa kelen ka salli ka so kono ni aka jama salli tun fasamanta tun tala no tun te fenye na kanyi ka kirna salli dina be jama kama sariya munna dina ye jama ke nafila ma sariya fo aka ke jama de la i kono ke jama la o de kawsa kelen ka ke wala ikana nafila ke misiri kono tarawihi sungalo nafila ikana salli misiri kono o de baraji kanyi kateme kelen ka salli cide nye kelena de wa nafila salli min fo ko kanyi afdalu salatil mar'i fi baiti la maktuba hada maden ka salli kanyi ka sokono fo farada doni ke ba o yede ko nafila munu nye kelena nafila we fajiri nye fula safo nye nani safo kofe fula futuru kofe fula safo kofe fula nununde kanye ni ka sokono wa fara watibu nonunde kanyi ikasokono me minye sungalo nafila ye cide nyake tile saba misiri de kono asira na kanake farda de manton kale ya toy abubakari nana nyanamaya salafu salihu mawuli nin tarawih ni nafila o baake misiri de kono doni kaba o bede benem baka kon ni nafila salli misiri kono ko sunna de do ko nyuman de do jama fula de be tarawih ki misiri kono jama fula de baake bidai arwafida ni qawariju rafida siya kalite munun be nube sebo nani ulo de ba fo ko ka tarawih ko misiri kono ko bidado ani e wa qawariju munun be kabaira jimbutigi be kafiriya donc nonun jama fula de ba fo ko nafila salli e wa tarawih misiri kono bidado sino silama mantom be benembaka ni tarawih munun fulen ninye sunna do ka ke misiru kono e wa ikana ke jamala fana o de kanyi kateme kelen ka ke kaso kono
Bon, koni ewa musoni che ayetilon keke ka kenema den soro aka jeneya na ka tilon ke in kofe ambe min faraka uka tubi au tubira konanja tubi o kofe au nana nyogo nyini furula nyogo ma dem min soro la sani furu ka duwani nyogo nche o dembe do chiye ka chiye la o denye ba de tai den wo de soro la ka soro furu tini muso che o te chiye ka denye ate do ka chiye la chi den ko de ma o de le ahira le hajaru ako jene akela kumantiya de biye denti bolo o den na ba doron de be nyogo chinyata abade togobe ka abade be jamu be kala ewa ana abade be nyogo chinyata ate do chiye ka chiye la Bo koni mogo mi ciden ko ka jikiru munun fo o la fe i ka fo abu kono la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sinyakeme iba shaka fo sokoma sinyakeme ba fo la fe sinyakeme misali la bi wala felata e ma se ko fo be nyina na ko yana sine wala felata ni be shaka fo be shaka faraka yi ale kanka fo wati me otara ki dakaba sini tami ni bo ke bo de ke Bo ko ambalma do kanyinen kali ni sunendo ibese ka patini borosu ibese ki da ko ni patiewa don ke ba ko ida bese ka borosu ku da ko ni patie ki suntoto me iki yere jija bedeke patindo kanata ikono ikana akunude pati ikana kunu ado kanata ikono iki yere koloso dema sino ni mo min bese ka ida boroso na ni patie ka soro bese ki yere kolosi fente tila kati gonon kono kati kono basitala me doni ko ko anyuma parce que pati ka tele kata mo ko gonon kono kati kono la atoye pati ki da boroso ni pati atoye ni ka suntige wode kani sino ni mo min bese ka yere kolosi no doteta ikono adagaraye me doni ko ko anyuma ale ka teli kata mo gonon kono atoye ni suntige ibi da boroso Bo ko do ka jakka bo togo na le nana dugu kono ate mogo bo mola le koni be jakka di bema abatila ka di mogo ma ni jakka bo togo be togo di bo le sir la dugu mogo na ale yere bado ale yere ka dankana la ka jigila mogo min fule ni nye sede tai silama do fana ale be jakka di ma ti kai ka mogo nyinen ka yere atika fana ni be jakka di mogo ma karasa ni nye jakka de buno seminu ko ni nun tika ni ko ni bolo fantande do dro jakka mina baga de do silama de do ebe jakka ta kadama ibi jakka ta kadama de atika ika tigi la halanyi nin ka atika fana ika fo ni nye jakka de e ka jakka ta kadama dro akom fo na ya soro shikalembe mo dola karasa yala ni jakka mina kaka uba ni jakka mina manka no o shika bila mogo min ka kibariyala jaka dito ama ibese ka fu ha ninye jaka de puru na ya soro atigite jaka minanaye anafu ni jaka de do alhamdulillah sebe ne renete jaka minanaye wala ko yede ni shikra min ka kola
yala jakka minana ube jakka minana te wala ko jakka dito mai be ka fo jakka diro na ya soro jakka dewa ani jakka kaka abamina na ya soro ni jakka ta manka ana fu ya ni jakka do ne manka jakka mina donc ibe se ka fo yoro de la wala sino ni ote ate eka ikatoka nyinin kalike ni nana minna nana dugula jatila munum be fantandero ebe jakka duma de bon ni jakka dira min masa alete edo aye jakka ta kadi ema yire baado ete jakka mina nayi manka jakka mina kana mina de ba foye de ni jakka do hari ni alema fu fule kam min di foro mundo jakka do na ko jakka do ba fo nete jakka mina nayi sebe ni o yede ni aleti do ayadi ema eni jakka manka kana mina de afo ni jakka manka donc ka toy ube ni ya minate yere ya do jakka minana tiye tadi fantandoma kanadu ni jakka minana tiye wa alaikum salam bon ko sungalon nafila ko ale ka so kono jama kacha ko alimami bena ale ka so kono ko obe chogori na ya sore ka du ani misiri do manja jama misiri do be misiri mi ni mogo do joray mi korota bolo min ka kambe chamancela na joray akan shempulun aye salli wole ka eto ika du kono ibe salli wole kayme silamiya sariya balili fen fanate min bi bali kata salli wal imami kofe darwani silamiya bali fen donte alimami la min be salli bala akofe nim misiri sugun ce munun beri eka du kono wajibile mbuka kata farda salli misiri kono iyado muso misiri salli ma wajibi oka men ne aw ni misiri sugu kasuru aw ce hakem min be du kono aye bo akata misiri la ka safo salli misiri la limami nofe o de farday bo safo kofe yere ni ko ya nyine alimami dofe safo kofe ne ka dum jama kacha muso kacha bete se ka bo kana misiri kono safo kofe nanyi safo salli alimami nofe an kata ka du kono ika nafila kenin ka demba ya basitola safo kofe abeta ka du kono aleye safo min salli almami nofe abe sage ka teme eni ka demba ya nye abe sage ka o safo salline awye ale ka safo fulana be kama nafilaye me demba ya tabe kama fardai donc aba ken ni chola basite nena ciden tilela majubun jabali tumbenin deke abeta farda salli ciden ko fe misirila ni safo farda banna maju be sage kana ka dukono abe bila ka demba ya nye ka safo sallinu ye safo kofe abe nafila kenu ye aba ko chogola bon na ya soro ini misirin kajade anye misiri sugu min fo misirin toye eni misiri kaja ni mikoro kanyerete ni mugo jora misiri ka kan senfulu min kambe chamancela etame kata salli o misiri la ma wajibika wala ni oni misiri kaja ini ka demba ya bese ka safo ni aka tarwihi ka ika sokono nani misiri kaja ka ñinin kali surunya duro ko ale sallira misiri dola wulu ye arakam muga de salli fula be salamu bila u ye arakam muga de salli ale ñana salli banna ale bora ko a beta ale tato doro ale mikoro kamme alimami wulila tugune ni jama jawu ba ke ka safuni wotiri salli ale sagina kana
donc alimami safu ni wotiri saba ayu salli comme abe futuri salli cogo mi de ko o be cogo di o manka alimami katara o yoro la iya do ayet ani futuri salli cogo di ayet tahiyya de kuni nyogon cogo be salamu ko aya ke futuri salli cogo ka fulay ngunda ka tahiyya ke ka wuli ka sabana imbange bon ni nya katawde nin tebbe hari na yu be bangede na yi usalli komi ka tahiyya ke fulani nyogon cogo ye katawe janko na ye fulay ngunda o tebbe mbe min foya iya do tarawihi fule qiyamul layl sufen nafila min fule ninye doni ke bawo bitla kata fotila yoruma saba min be ke safo kofe qiyamul layl do de me ubafo ube tarawihi foaka bo tahajjudu o yejumaye qiyamul layl yede ibe min ke safo kofe imadda kasino yake ubafo qiyamul layl ubafo matarawih tahajjudu yejumaye na tara daka sino kofe ka sage ka wuli ka salli ubafo tahajjudu na fana be konte qiyamul layl me tahajjudu gore fo ko tahajjudu ka sino ka wuli ka salli wotiri ale fana ni qiyamul layl ani tahajjudu bora nyugon koro tahajjudu be konte qiyamul layl tarawih be konte qiyamul layl nunu shini wotiri fana te kelenge parce que mba fe kanin fayda fo munna parce que don be tarawih arakan nani tugu nyogona ko ciden tumbe wotiri nunu tugu nyogona tarawih qiyamul layl de ciden ko qiyamul layl la salatul layl masna ibe fula de salli wala ka salamu bila nani te salli wala o ye qiyamul layl mais wotiri ani qiyamul layl bora nyogon koro wotiri fule u bora nyogon koro ko damado folo wotiri dogoma ye arakan kele de wotiri ne alakan kele salli wotiri araka dogoma arakan kele pew ibe se ka salli abeke wotiri mais qiyamul layl ale dogoma ye arakan fulade arakan kele te se ka salli ko qiyamul layl sin so na fula dogoma ye arakan fulade wotiri dogoma ye arakan kele u bora nyogon koro ya uba ma bora nyogon koro u bora nyogon koro ya fulana wotiri salli cogo cidenye wotiri salli cogo worola amo ke qiyamul layl la wotiri salli cogo folo cidenye wotiri salli ka fula salli ka salamu bila ka wuli ka kelen salli wotiri sabai mbese ka salli nin cogo la folo sabai cidenya salli cogo ya fulana ka sabai mbetu nyogona ite sigune nyogonje wotiri sabaimbe ka sabaimbe tugu nyogona ite tahiyya kunu nyogonche sabanna ibe sige ka tahiyya ka salamu kai donc ne mo minye wotiri sabain salli nin chogola ciden yen nin ken nin sunnai me ciden kan la tusabbihu al-watr bil maghribi akwa kana wotiri salli ke komi futuru salli chogo ka fula salli ka tahiyya ke ta salamu bila ina wuli ka kelen na ti ciden koy kanate akwa kana wotiri salli comme abe futuri salli cogomi donc ni almami ya kataw ke o yorola donc wotiri sabayin salli cogo ye nin salli cogo fulade ibe fula salli be salamu bila ibe kelen salli be salamu bila ube ibe sabayin be tugu nyogona nin te cogo ya fula yewa ciden ka wotiri salli cogo wotiri ciden ka wotiri salli cogo a sabana ciden delila ka duru salli duru me duru yi ama sigi fo duruna ka betu nyogona duruna asigina ka tahiyya ke ka salamu bila ninte sabana yawa nani na ciden delila ka wolon fula salli wotiri ka wolon fula betu nyogona ama siginu nyogonche wolon fula na asigira ka tahiyya ke ka salamu bila ninya joliye cogoya joliye ninye nani cogoya duruna ciden delila ka kononto ke aka wotiri me kononto arakan segi ayu tugu nyogona arakan segi na sigiya ka tahiyya ke asigira
ka tahiyya ke amma ma salamu bila awulila kana ni kononton nay ka tahiyya ke ka salamu bila ninte doruna ya worona ciden ka wotiri salli cogo tani kele ni ciden be tani kele inde salli abe fula salli ka salamu bila abe fula salli ka salamu bila abe fula salli ka salamu bila ni tan da fara nin cogo la abe wuli ka kelen salli ciden ka wotiri salli cogo ya nilla hala wolon fula de mais aman nin ke sufe jole la de nunun de be kere ni kelen bi ka wotiri salli ka so kono de ibe nunun ke mais iten nunun ke ni jama fana yede ni ko hari wotiri salli cogo la jama la ibe nunun ke ni jama ibe jama dogo ika fula salli ka salamu bila ka kelen cali bo de ke ni kelen bi ka wotiri salli ka so kono ni wolon fula kelen kelen ni yake harisa sahalen de ben nimbela hadisa sahalen de ben nimbela ni salli cogo woro min fulani wotiri salli cogo woro min fulani ni hadisa sahalen de ba kelen kelela donc ciren ka wotiri salli cogo ninde men ni almami ye wotiri salli safuni wotiri salli komi futiri cogo o ye katawude o ye ciren ka sunna sosolide ciren ko an kana wotiri salli komi futiri ko sali cogo min fura be bange sufen nafila koni be bangede sufen nafila lesiri la ibale bangede fo ni yere yado ne ba ki kinka sufen nafila ke yoromi mogo wero be u be sinogola ulu ka wuli kan nafila ke wajibi tuka ni ne yin ka kam bangen kan nafila la mbe wulu torombu sugula mbu kunu ka sinogola iba gunda ni yorola ube ni yere yado sufen nafila be bangede be ni ne yin ta funta jukoro o de be alanya siranya don dusukun kono ibi ta fo ida jukoro bon ko olu tara furusiri la yoro dola ko o misiri mɔgɔw bɛ lasara salli sejeri piri ko sisa fana sejeri piri b'a sɔrɔ wagati ma dɔn ko n'u sallira nu nɔfɛ u bɛ sagi u ka salli ka wa Sheikh Albani ɲininkara nin na ɲɔgɔnna la mais u y'ale ɲininka fajiri de la dɔw de ko dɔw ka fajiri ko application min bɛ telefoniw kɔnɔ o ko dɔw ka fajiri salli k'u bɛ salli ka sɔrɔ fajiri ma se ko yala olu ka taa salliw nɔfɛ de wa u bɛ olu kelen ka makɔnɔni kɛ ni fajiri sera u ka salli de wa Sheikh Albani y'u jaabi min na ko a y'a fula bɛɛ kɛ jama bɛ fajiri salli heure min na a ye taa salliw nɔfɛ n'a yɛrɛ y'a dɔn fana k'olu ye salli a dankana b'a bolo k'u ye salli kɛ wagati min na wagati ma dɔn a ko a bɛ taa salliw nɔfɛ dɛ bon n'a sagira ka taa ka yɔrɔ la a dankanalen b'a la ko wagati bɛɛ dɔn wagati min na n'a sera a bɛ salli tuguni a bɛ saga kan Sheikh Albani ye nin de fɔ a bɛ taa salli jama fɛ dɛ ni dankaniya b'e bolo k'u sallira wagati de ma dɔn ni wagati dɔnna wagati min i bɛ sagi ka wagati salli a ka wagati la n'o de fɔ ni dankaniya b'a bolo parce que an y'a fɔ cogo min application ninnu tɛ kelen ye application ka fana kan ka jate de dɔɔnikɛbagaw ye application min soyi ka jate ko nin application min filɛ nin ye nin ta ye hakika de an ni ɲin jate minɛ ka taa kungo kɔnɔna la yeelen tɛ yɔrɔ min k'a ni fajiri suma k'a ni wagati bɛɛ suma an ye wagatiw silamɛya sariya ye wagatiw fɔ salli fana n'u lagasaraw ni futuru ni safo a y'u ka wagatiw fɔ n ye cogo min an taara k'u ka wagatiw n'u ni application lajɛ u bɛɛ bɛnnen bɛ ɲɔgɔn na n'o dankaniya b'i bolo application min na bon ni mɔgɔ sallira o wagati ɲɛ ou bien n'o mɔgɔ sallira o wagati kɔfɛ wagati ma don i bɛ sagi ka salli kan mais n'o dankaniya tɛ e bolo ni i sallira ninnu bolo wagati de dɔnna dankaniya tɛ e ka ko wagati ma dɔn e tɛ se k'a fɔ k'o ka salli tiɲɛlen don salli ma ɲɛ n bɛ saga kan o b'i wasa ni dankaniya b'i bolo de parce que application in bɛɛ tɛ kelen ye de koyi hari saudiya ta filɛ taqwim ummul qura doni kɛbaaw y'o de sɛgɛsɛgɛ saudiya ka jate bɛɛ b'o de kan taqwim ummul qura application bɛɛ tɛ dɛ ummul qura ta doni kɛbaaw y'o sɛgɛsɛgɛ ko jate minɛ k'o ni wagatiw lajɛ
o kañi baara be kene o de saudiya ola yuro were nawo fana na ya sura ka dendu ko baga wuyo te wumi do ta application do ta o yani wakati suma ñogon na o konni application koni ni wakati be ñogon fere nin ko wakati sera de nin ma wakati do ama do de e no dankana bi bula application mina ni mo min sallira wonye o ka salli masaha donc ibe salli sagi ka sallika bon ko don ko sungalo nafila la n'olu ye kurana jigi fo ka taa kurana fori ka ba k'a sɔrɔ sungalo ma ba u b'u wasa don o la bon hari u ka kalan to u b'a kɛ kurana yɔrɔ wɛrɛw la ko dɔw fana bɛ taa ta bagara yɛrɛ de ma baasi tɛ nin si la bon ale ye min fɔ ko n'u ye kurana kalan n'u sera wannasi ma o ye kurana bannen u b'u wasa dɔ la mais dɔw n'u ye wannasi kalan u bɛ taa k'u to salli kelen na wannasi kalalen folo u bɛ taa ta bagara fana la ka dɔɔni kala bagara la lesiri t'o la ni kɔni sera wannasi la an t'a fɔ i ka salli tiɲɛna dɛ parce que fakiraw ma ta yasara min alkurana ni mɔgɔ kɔni ma bɔ kurana kɔnɔ i ka salli ma tiɲɛ mais n'a tigi y'a jate ko o fana ye damana sunna de ko baraji dɔ de b'o fana la o ye a damana sunna de o bɛ kɛ bidɛ y'a bolo ni kurana kɔni dafara yɔrɔ min dɔn a dafara o yɔrɔ la mais k'a fɔ n'i ye wannasi ba i tɛ se k'i wasa don o la fo i ka taa dɔɔni kala bagara ta ka dɔɔni kala o de la ko fara kan lesiri t'o la n'i y'a kɛ ni ko y'a damana sunna de ou bien damana baraji de b'o la o ye bidɛ y'i bolo bon ko ni salatu bɔra ye salatu bɔ ni walali daminana i bɛ suguri dun jɔden ou bien i bɛ mun kɛ i b'a jɔden ni yɛrɛ y'a dɔn fawujani ɲininkara i bolo seminu ɲininkara nin na ko fɔlɔ min ye ka suguri ni mini fajiri la ka jɔ ala ma dilo salli wele la fɔlɔ dɛ ala y'a dilo fajiri kɛnɛ de la wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakum qaytul abyad min al-qayt al-aswad min al-fajr mana sumbaga ka yere mina ka bo minini dumuni ma ala ya dilo fajiri de la fajiri jema ni fajiri fima ka bo nyogona ni eye mogoye ebe yoro mi nya be fajiri la foitini ewa fajiri ye yoro foitina che ibe fajiri kene chidi do fana ibe mi de ka dumuni ka hari ni mogo min ye salli wele e yere bado ni ye salatu bo ne nya fule fajiri ma fajiri kene ma ci folo immi ka dumuni ka dilo lente salli wele na adilo la fajiri de la ni be fajiri doni yere ye adilo la fajiri de la ni fajiri kene ma ci immi ka dumuni ke hari ni salatu bo la do ye salatu bo mo doni ke ba ko de sa ni ete fajiri ci kene fajiri sadiu ci le eto o doni yere ye ite fajiri do ube ebe yorome akuran kacha ayele kacha fajiri be ye yorome fajiri be kolosiro mete fajiri fi mana jema ito bonyo na yele mbolo ni be ni sugula sa ete fajiri do ube be yorome fajiri kene chilite doe yele mbolo donc ko ebe salli misiri minna ide wa idalembe salatu bola minna ka fo ni karasa min fule koni abe wakati do ni ale koni salatu bodro fajiri kene de chira no go salli wele la sugu don ka fon nin kon na ye salatu wele doro fajiri kene de cira no yo salatu wele yere mina ibe dumuni mina ibe mini mina yere mina hari na ya suru jifile bi dala boy dala iki yere mina bon na ya suru de sa ete fajiri don me fajiri salli wele la min fana be salatu bola mun fana no fana te fajiri kene ciri don o be jate mina de ko doro ni wakati do lo sera uno be salatu boy ba suru fajiri kene yere machi o salatu bola sugu
ni o ye salatu bɔ a tɛ e ka ja ko i k'i k'i yɛrɛ minɛ ni yɛrɛ y'a dɔn nin bɛ salatu bɔ wagati min o b'a sɔrɔ fajiri kɛnɛ ma ci n'o ye salatu bɔ yɛrɛ minɛ t'i kan e b'i yɛrɛ minɛ de fo dankanaya ka sɔrɔ i bolo ko fajiri tɛnɛ cira donc an bɛ min fɔ nin yɔrɔ la o ye nin da ye a dil'o la fajiri de la dɛ n'i bɛ fajiri dɔɔni yɛrɛ a dil'o la fajiri a ma dil'o sali wale la n'i tɛ fajiri dɔɔni yɛrɛ ye sa ou bien i b'a dɔn min bɛ fajiri wele a b'a wele ni wagati de wala n'o ye weleli kɛ yɛrɛ minɛ ciden ka hadisa koto a ko abdullahi ibn maktumu n'a ye sali wele a ye min a ka dumuni kɛ fo bilali ka sali ni bilali ye sali wele a ye min a ka dumuni kɛ fo abdullahi ibn maktumu n'a ye sali wele n'o ye sali kɔni wele a y'a yɛrɛ minɛ ka bɔ dumuni ni minni ma parce que o ye mɔgɔ de fiɲɛtɔ de don n'ale bɛ fajiri wele n'u y'a fɔ a yɛrɛ wa fajiri kɛnɛ cira dugu b'a fɛ ka jɛ dugu b'a fɛ ka jɛ ale bɛ sali wele n'ale kɔni ye sali wele a y'a yɛrɛ minɛ yelen de fɔ sallallahu alaihi wasallam wala sali wele la minnu bɛ wagati dɔn u bɛ salatu bɔ wagati yɛrɛ de la n'olu ye salatu bɔ daminɛ sali wele daminɛ i yɛrɛ minɛ i k'i yɛrɛ minɛ u bɛ i yɛrɛ bɛ fajiri dɔɔni yɛrɛ ye ni fajiri kɛnɛ cira i bɛ yɛrɛ minɛ wala nin bɛ ko dɔ bɛ mɔgɔw bolo o b'o bidiya yira n na mɔgɔ minnu b'a fɔ al-imsaku fɛn dɔ b'u bolo u b'a dila ko ayiwa i k'i yɛrɛ minɛ an ni salatu bɔli cɛ miniti 10 i k'i ka dumuni jɔ ka miniti 10 bila i ni salatu bɔli ɲɛ ou bien miniti 15 ou bien miniti 20 i ka ayiwa o bila miniti 20 i k'o bila ni salatu bɔli cɛ min filɛ nin ye lɛsiri tɛ nin na diinɛ la nin ye bidiya de al-imsaki mun filɛ nin ye bidiya de lɛsiri t'a la diinɛ la Ibn Usaymin ye nin bidiya yira a ko nin ye sunna sɔsɔli de nin ye kuranɛ aya sɔsɔli ye nin ye hadisa salen sɔsɔli ye a ko kuranɛ aya ko wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakum khaytul abyad min al-khayt al-aswad a ko la ko ye dumuni kɛ fo fajiri finman ni fajiri ewa jɛman ka bɔ ɲɔgɔn na ni e ko mɔgɔ k'a yɛrɛ minɛ miniti 10 ni fajiri cɛ miniti 15 miniti 20 e bɛ nin aya dɔn yɔrɔ jumɛn e ye baara kɛ ni aya ye wa i ma baara kɛ n'a ye aya in ko i ka dumuni de kɛ fo fajiri kɛnɛ ka ci ni fajiri kɛnɛ cina wagati b'i bɛ yɛrɛ minɛ hadisa sahalen fana y'a yira bilali bɛ sali wele sufɛla la a ye min a ka dumuni kɛ fo abdullahi ibn maktumu ye sali wele n'o ye sali wele wagati min a y'a yɛrɛ minɛ e ka imisaki ni miniti 10 ni nin bɛ ɲɔgɔn ta u tɛ ɲɔgɔn ta bidiya dɔ lɛsiri t'a la sunna sɔsɔli don bon ko an balimamuso dɔ ka ɲininkali dɔ ko a bɛ misiri kɔnɔ yan ko ale ka wari ale ye wari di mɔgɔ ma mɔgɔ min n'a bɛ baara kɛ ni wari in ye mais a tigi bɛ baara kɛ ni wari in ye tilemafɛla de la mais samaya la a bɛ n'a ka wari d'a ma baara in bɛ jɔ tilemafɛla de la a bɛ baara kɛ mais baara cogo in bɛ cogo min ni a bɛ wele baara kɛ wari la e ko don o don de 1000 ou bien kalo kalo ko dɔgɔku a bɛ 1000 di ale ma u ka baara cogo ye o de nin ye baara cogo min ye nin ye qararu ye dɔɔnikɛlaw ko nin tɛ bɛn nin ye qararu de dɔgɔku e ka wari b'a bolo dɔgɔku a ka 1000 di e ma yala dɔgɔku ale bɛ 1000 sɔrɔ tɔnɔ la wa dɔgɔku dɔ bɛ se ka kɛ ale tɛ foyi sɔrɔ mais dɔgɔku n'ale bɛ 1000 di e ma nin ye qararu de a bɛ se ka kɛ dɔgɔku in kɔnɔ ale tɛ 1000 sɔrɔ allaba ale ka e ka 1000 bɛ wari in bɛ baale bolo ka juru kari ale kan na donc nin ye qararu de nin tɛ bɛn dɔɔnikɛlaw ko n'a tɛ ɲɛ a bɛ baara cogo ɲuman ye min ye a fɔ a ye wari filɛ baara kɛ ala tilemafɛla in kɔnɔ kalo kalo an ka jate kɛ ni tɔnɔ min sɔrɔla an bɛ tɔnɔ tila nin de y'a baara cogo ɲuman ye a kɛra san bɛ tɔnɔ tila ne bɛ tilancɛ ta e bɛ tilancɛ ta a filɛ a kɛra san ka tɔnɔ tila 3 ye e min b'a kɛ ka baara kɛ a kɔnɔ i bɛ 2 ta ne bɛ 1 ta a kɛra sa an ka tɔnɔ tila 4 ye e ka 3 ta ne ka 1 ta ou bien ne ka 3 ta e ka 1 ta baasi tɛ nin si la tɔnɔ in tilancogo in kɔni
akera benna tilanche de la kana benna urubu de la akera benna surusu de la bashi tola abenna tono tilanche wala choko mi bashi tola me minye akawa kelende ema doku o ye qararu ye otebe ayo dabila aka yelema aka ke ni tono mi sorona botila sa ko salli wala wakati sera sino do ambe ajo ya sinya tele subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ko salatul khawfu kore munye siranya salli chogo na be jahadu yorola ani jugu be kelena a salli chogo kelentala hadisa min nana la be hadisa tan ko bo ahmad ibn hanbali ko hadisa kelen na chogo abesika ke salatul khawfu ke chogo kelentala ake chogo do nana qur'ana kono salatul khawfu yado ni hada made abe tama yoro de la salli numbe ara ewa salli mununye naniye fula de be salli salatul khawfu salli chogo do jama folo tuma mi salli wakati sera chude nye jama tila fulay jama folo aye arakam fula salli ni uluye jama do imbake ka joinu jugu che ku koloshi tuma mi sallera ni nonunye salamu bila chide ma salamu bila nonunye salamu bila chide nye salamu bila uye salamu bila ulu tara jugu fe munu masalli ulu fana nana ciden ye arakan fula sallini ulu fana ye ciden ka arakan fula na min fula ni salli fula na min fula ni abe konte ciden bolo nafila ye me abe konte jamain bolo farda ye o de ya to ko farda be saha nafila ko fe ba dalla kininde donc ciden ya arakan fula sallini fana ye donc salamu ko fe donc fana wulila ni ye salatu khawfu salli choko doye o yede ni ewa jogo utani koronche aba sallini chogola salatul khawfu salli chogo do fana be ni jogo ute ani koronche a chogo ya fulana chire nye jama folo ay arakan kele sallini uluye arakan kele ndafale ulu fana ye arakan kele saranu yere chire masalamu bilade chire nye arakan kele sallini uluye ulu fana ye arakan fulana dafanu yere ka salamu bila utara jugu fe cide masalamu bila a jolen tora sallila donc jama fulana nana cide nye arakan fulana sallinu ulu fana ye cide ka fulama dafa sisawa cide nye salamu bila ulu fana uyu ka fulana dafanu yere utara bon ni salli cugo ambe fayda juman surala ni salli cugo amba famala jama folo ulu me bo sallila cide nyewa ka ciden to salli lawa donc alimami kofe mugo ni ujura nani ma ibe alimami kofe ibe se ka alimami ewa faranyogo nyanga ne ay dusukun kono ki ka tahya ke ka salamu ke ka bo salli kono alimami ye che fule ko de ke maju no fe ne maju ye salli janya maju ye suratul baqara kala safo sallila che ye ewa kelena salli ngani ya ka maju faranyogo nya ka salli dafa kata ambo famu jama folo tala ambel na fasoro jama fulana ta fanala ja alimami fana bese ka salamu bila alimami ko fem gonye ibi tasara o donen do donc o be mun fayda irana fule ka delela tan nin fana dela an fule wotiri minna an koy ka wotiri salli alimami no fe salli be ka baynyana ni eko nka salli laba ne ba fembe salli min ke sukunan ka wotiri ke oye do alimami no fe ni wotiri ngani ay ni fulanga ni ay ni alimami be wotiri salli e ka tugo alimami ka do alimami no fe ni fulanga ni ay ni alimami wotiri salli ay salamu bila ete salamu bila e be wuli ka kelen faraitaka alimami bore enye salli a bori nye salli o ma bori nye salli la a dagalen o ba dagalente a dagalen do cide nya nyu na ke cide mbora jama fulana nye salli la donc ni nye salatu qafu ke chogo doye salatu qafu ke chogo do be ni ewa kafiru bani koronche donc salatul qafu do cide nya ko yasoro kafiru bunu koronche jama fula cire nye silamau sapa muminu sapura kasake sapa fula
ciden ye kalan kɛ n'u bɛɛ ye a ye uruku kɛ u bɛɛ ye uruku kɛ ɲɔgɔn fɛ tuma min ciden taara sujudu la jama min safa min bɛ ciden kɔfɛ olu taara sujudu la ciden nɔfɛ safa min filanan olu jɔlen tora ka jugu kɔlɔsi safa fɔlɔ olu ye sujudu kɛ ciden nɔfɛ safa filanan tora ka jɔ ka jugu kɔlɔsi tuma min safa fɔlɔ ciden ni safa fɔlɔ y'u ka sujudu fila kɛ ka wuli safa filanan fana taara u ka sujudu kɛ ciden fana ni ewa safa fɔlɔ jɔlen don u ɲa bɛ jugu la safa filanan taara ka ewa sujudu kɛ donc ewa nin salli in fana ciden nin ye arakan fɔlɔ in salli nin cogo la tuma min arakan fɔlɔ in ma tɛmɛ nin cogo la wa arakan filanan tuma min kalan kɛra i y'a dɔn arakan fɔlɔ safa fɔlɔ de taara sujudu bi ciden nɔfɛ safa filanan jɔlen tora arakan filanan ciden ye kalan kɛ n'u bɛɛ ye ka rukunu kɛ n'u bɛɛ ye mun bɛna kɛ sisan ciden taara sujudu la safa filanan in fana de taara sujudu la ciden nɔfɛ safa fɔlɔ jɔlen tora o bɛ jugu kɔrɔsi tuma min ciden ye safa filanan ye sujudu fila in kɛ ka wuli ka jɔ safa fɔlɔ in fana taara u ka sujudu kɛ ka wuli fana taara sujudu kɛ donc n'u safa filanan in ye u ka sujudu kɛ ka sigi u bɛ sigilen tɛ sisan wa u bɛ ɲa bɛ jugu la ciden ye tahiya kɛ ka salamu bila n'u ye wala salatul khawf kɛ cogo dɔw de ye ninnu ye donc a cogo ka ca makɔrɔba ko makɔrɔba don ko a tɛ so i bɛ se ka mure bɔ a ye wa ni mɔgɔ kɔrɔla sera dɛgɛrɛ ma a tɛ se ka so mure bɔ bɛ k'a ye o tɛ wa ko makɔrɔba tɛ so i bɛ se ka mure bɔ a ye wa ko min ye ka dɛsɛ sunna kɔnɔ a ma dɛsɛ sunna n'a ma dɛsɛ sunna mure bɔ tɛ fo a ka so de n'a ma so junubu de b'a kan na kabayira junubutigi de b'a kan na mais mure tɛ bɔ tɛ kɛ mɔgɔ ye n'i bɛ se ka so ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka sunkalo so k'i ba ka so ka mure bɔ ye mure bɔ tɛ o t'a ɲɛ dɛ fo a ka so de mure bɔ ye dɛ bana bɛ mɔgɔ la bana min tɛ se ka furakɛ a tɛ se ka so a bɛ mure bɔ kɛ mɔgɔ kɔrɔla a tɛ se ka so kɔrɔya bolo mure bɔ bɛ kɛ ninnu de t'a la mais i bɛ se sunna i banna ka so mure bɔ tɛ o t'a ɲɛ fo a ka so de bon ninnu n'a y'a sɔrɔ u b'an ɲininkali jaabi ninnu lamɛn an ye nin jaabi harama mɛn ko dɔw ko nafila salli misiriw kɔnɔ ko baraji min fɔra farda salliw la misiriw kɔnɔ wa n'i kana nafila salli misiri kɔnɔ ou bien ka salli ka so kɔnɔ bɛ cogo di an ko nafila ni silamɛya sariya ye jama de ni sariya ye jama de k'a ma sariya ye diina ye jama de kɛ nafila ma sariya ye i kɔnɔ salli misiri la o de ka fisa i kelen ka salli ka so kɔnɔ ni a ka jama salli tun fasamanta tun t'a la n'o tun tɛ fɛn ye n'a ka ɲi i ka kirina salli ye diina bɛ jama k'a ma sariya ye mun na diina ye jama kɛ nafila ma sariya ye fo a ka kɛ jama de la i kɔnɔ o kɛ jama la o de ka fisa i kelen k'a kɛ wala i kana nafila kɛ misiri kɔnɔ tarawihi sunkalo nafila i kana salli misiri kɔnɔ o de baraji ka ɲi ka tɛmɛ kelen ka salli ciden ye kelenna de wa nafila salli min fɔ ko a ka ɲi afdalu salatil mari fi baytila maktuba hadamaden ka salli ka ɲi ka so kɔnɔ fo farada dɔɔni kibaw o ye de ko nafila minnu ye kelenna nafilaw ye fajiri ye fula safo ye naani safo kɔfɛ fula futuru kɔfɛ fula safo kɔfɛ fula ninnu de ka ɲi i ka so kɔnɔ u b'a fɔ arawatibu ninnu de ka ɲi i ka so kɔnɔ mais min ye sunkalo nafila ye ciden ɲa kɛ tile 3 misiri de kɔnɔ a sira na kana kɛ farda de ye mantonw k'ale y'a to ye abubakari nana ɲanamaya salafu salihu ma wuli ni tarawih ni nafila o b'a kɛ misiri de kɔnɔ dɔɔni kibaw bɛɛ de bɛnnen ba kan ko nin nafila sallili misiri kɔnɔ
ko sunna de do ko ɲuman de do jama fula de be tarawihi ki misiri kono jama fula de ba ke bidai arwafida ni khawariju rafida sia qualité munun be nube seybaw nani ulu de ba fo ko ka tarawihi ko misiri kono ko bidia do ani e wa khawariju munun be kabayra jimbutigi be kafiriya donc nonu jama fula de ba fo ko nafila salli e wa tarawihi misiri kono bidia do sino silama mantom be benembaka ni tarawihi munun fulen ninye sunna do ka ke misiru kono e wa ikana ke jamala fana o de kanyi kateme kelen ka ke kaso kono